hot tap. Débat face à face religieux sigida galé. Amekulu jamakulu fo. Kafoma kele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele so kele. Ko yamfen juguni yamfen nyuma. Yanko juguni nyako nyuma. Ko ni yedden o denye ko lemuru tigaka. Abi fado ni bado de nona. Olubi fado ni bado nona. Ungonga masiga do mina ngamba mbeba ne nona. Awo siniyela no ngone. Minu yanto ya mbolu de nona yanno. Ko ganga nyuma foka nyuma ke ka jugumanto ka kodo ka klenga pa. Ko ngada ko mayana na ko nyanda ko. Ko mbolu de nona yanno. Karamoga jigulu bali e ki foni wati na karamoga o karamoga ke ga nyama sai ga foli mine fo safe e karamoga ye kele la safe de karamoga jigulu bali bamange ngi kele la safe de ngani de bashi emina e anga makoro nyagon soro goma makoro bamana matigi koy Traoré jitigi ni awa matigi foli biye awa koy ga foli lase andogonu mayeno anamba u makro wala kwambi fo ko dante foli mina karamogo bamana fana be kuma fo ko dirge kolo kuma makro fege koni kota la ko mare masaka na ko kanila karamogo njigulu bari kifo awo kan hieta nyafu ko na go ko ake robe de ko chegoro wa surumando te ka kulo sigi gedew kona yen yogon so fale no fe ko kana siga min konena afado bora ya kunuka alaka jalaka foko jalaka doni nka jalak ika ngata muso jalaki ko munaka soro ko awo ala yere de odo aka kirada ko anga ke chugo munade nga bebe ka bo kira yere de da mindu gole me kira du sugo no bi bo kira de da kira yere fonon te fuka min fo o bi bo kira de da kra ko ka ba ko do ngo ka ba ko do awo afonchi ya tanyo ede kono go ka ba ko do de kwa fado ko te no ko ni baki simangara benta kako nyina maya nyika bako ye kosikatara ko belebele do karamogo muro haidra fento ni mi kofe o ye kelele safede nga kwa to ni ne tumbe o emi ko moro dafe mabala o kumate fo ko ni mado batinu ko na ito me bulode o yoto kofe kwa gana ka se yoro dola ko Aisha yin ngali gede ko ne ko nefa kadaka anga chere boyisa nefa de yi nga halni be musolloje ikande loje ikande misenin loje ko me ki kanan loje ko me ko don balisa ko kuma eka ala inde yere de sagora ki sago kewa ala menye zedi muso janye dugo yedu sukuna o katlaka bo redda ala mengoro furu siri bagaye ka sura furu ko folo nyini na chedo ni muso do defe ko nefa kana fura ko do mbago ko am ko do igala ndi yere de sagora kika ala ni kwa bi yere de sagora min kadiya be ko de kiye o ye bulu ko no mata ko na mi gata ko mi gase o kama ko irane ko farabaga te fly ko Aisha do ko kadaka ko Aisha yijo ka kuma gelendo fayina kadaka kira ko intemete ko Aisha fade groupe Bayer financieri ye o do jeni kene ka jeti suma groupe kono min na fulo tigiya bolo ka Abubakar bo o de muso de do bisira ngamu ko mamarena fala do te la mona do gona le ba do ba sebe do kira ko ala bi ka kuma ko te mana ka yendem seni na jonga do no Otef deba fasa fasa religieux frère folo magoro magoro folo Traoré ko tra ko dila ifolo ne kulubali awde be kana kono kawli chesiri adu wuli gajo
magoro kabago goy kabago do sa futa mo kurane soro be magoro ni o kurane soro kalandron o kasoro yi hakili ko me ñoko fe o dombe be de la ka ko ni dinayi ko ni kurane ko pa ko ni modu modu ire sigi kan kurane ni kurane ni danko kabago dande do parce que amena fere ke ka aya do yini kanani aye magoro kurane kabago ko de wala meni hakili kari ire tay ka kurane kala ete kurane fiye kasoro ibe namu kono ni bora namu kono ki jo kena makala je kay ka ko ni ko ye ka dana ya livrer ki kun dale menna ko kuma mum bedin wono ko e kumbe kala turu ala ibi re ni ngana soro o wati na soro fana hakili kumbe ini hakili kumbe nyoko fe ni bora dine kono ki jo kena makala je e bayi tene na kita kono ayemandi koy ayemandi ambi fo makoro kade ba fasa fasi kram ko bela jelen fo kono wuli gajo kono ko nsinya ta nyoma ona na be odema o ka fado ko ka fado ko obi o ya koro de babi don gulubale nede ni yeni fo ni musofuru wati sira ni kametu bora lu ga question ngelo yenti so do de non bagari jagite nga ala ga fe do fo nga je ka hagli jiga nga demisene ana anyire demisene halibisa nga karamo ngo wajulu dot mi count lela ne sadi ni asro kwa kashedu bi sro bi kwa ka maligenga lame kwa confront man sigi ka kasi kuma munu ye ko de ni ka tlaka na yira bideu na kwa olu era bi yela nyana mana folo ere aw bi so nga yela na ere kono ko shiata nyama kon klebe na de on manga pandolo ni ndondro ka singa tanjo ka anje ngangere ka kwa wele kana de na ko mimi ngoni firi na bado ala ere de ka ko jani ko ala ne ka ko je ko ala e munon ko jani ngo yo bani ma counter da mene ro da mene de tieni o bora la sisa o itetu o game te ni mazoro de yani doni ni te arabu ka funa me ale mami de ana bege kene ma ti se so bono de ko kala bi safe kono ko shi ta nyoga ma de ko kala bi safe ko anga nyongri mali kono sa anga na bo ai na mbora mina nyogon tulo ko laga wata de bi mali kono yirata de bi mali kono ngo kene ngeno de be munu joli fo ma tunu ka ba tigi se na fo be balola de o ado bi balola de o te so sa ngo ti so ibo yini Qur'ane de kono ni ga Qur'ane haya tonomi ga be o ma an ba tonomi ka boala ka jo adana mali kono ita jo adana bela jele nyana kene ki feje ka ko ka hera si ka hera tile ka hera fo ako ka plaga fo mande ko fu bo to tara ni te ka na sira muso ka sira ai fu te boara ni na karamo gaji ko sobe sonya kono na be ibi ga kuma karamo ko gemi nga ngibi ga karamo ko gemi nga mega jabi karamo ko jinde ka bago fina ni ba mana de muso kuna ce de fili korota Allah go ita ko ni ngo ba mana de muso kuna ce de fili koroni on ga karamo ko ga do ko nyina ma ya yelo ga do ku e ciga munu fayina ko anyi do la sa se rola ko mo foye ka bene abla ngo ita ma hawo ngonyena ma yele bagara benta ale de kwama ako kwanga saka jugo doni mbla kwanga bajugo dota ko saka tigi bi fe saka ka danyoro mi saka bi danyede bagoronin tigi bina wati mino ba soro bagoronin tarifa ka ta makolo hawo nere kuma de nyeze kuma de ndo na blo kono koy wasiga makena fe ay murangela soro kadaka ne sonda ka lusu soka gelende ngolu suzoka gele kuma kan yin burangel la soro karamo ko mo yewa salo burangel de buraki jo mali islame benyana mali wahabiya bela gele nyana ka bada ka kantiga ka selima saka yero saka ko woni mata ko saka ko ba blay go de la malla de misri almami saka ko to la de o kuma kan ya se ro soro ko ne ko karamo ma ka karabenta
kwa ye ti mi fani kwa ka doko do ya se roso kamo ngata hala yem gonjigi baboli mi fo dingena ne kamo antna do detail kono sunu abora sode nga bora sode hadisa fo ita buluga kenya na madala ko cem madala ko ta mikro jo ala ka yininga ata hadisa en to ko fo nyi kono aye do fo aye gonjigi baka femi fo ka fo ko cena na kan gonjigi labo mo ya don gondo dro ya fili ka buluga ta ka tuyi rutura do ko ke dro ngwa ka bo aka hadisa kelen to ko fo yana nyi kono igomi keningo ama ko nyera la ko masa zurubula nene ko ale fono nyi ni mi ko ale ya do ko grekido awo ko kitabu kon mbale yere bulo nyena ko ngakumani ko ale tsega so de ko masa zulukala nene mi ka to fo qur'ane kono ko greki de do arabote nge majigi halbi digi katabani greki te de nye danga de chefu de do ale de muso ko ka yere wulu bala yi ka soro ka wuli nye no fo ko nyeni na ale na dogoni de kra Egypti ba minu yere nyogona ma yuro minu ga tinyeni ma ga tinyeni tedda minu ntama ale na akani meke de do le tolomi aye borondoli dara bu ko baba ko rabu ti so ko la kale blede o ma to ko fo qur'an ko hajuju ni ma hajuju kara ko ti so la kale ni ma hajuju ni ma hajuju te dore masadul kala ne na ka kele de ndo magoro bora ibi nga mo ko faka niele ya tara hakili bla fanga nyogolo mbola de lasza naga kompanye moko kono ko jiyeta nywamo ko anga zulugola neni to atigu bulo ko tanga koye Baby dasa ko foro kadi ye chugum no to tigu bulo ko hada matewa ko ne ma ko kwa bo kuma samani ko yini ga ko hada ma yere mun kande folo nyana ma ya kono hada ma chetundo musotundo kuma to no fede hada ma ni yere mun kande do nyana ma ya kono jon folo ga kando amena siya nenda hal no luga siya tununa nuga kantununa kan wara jumo nya ta fo kana se qur'ane kono bi ko hada ma ko mun kantundu hada ma mena mo folo munun dade akwa ka jahannama beleta la Babylon mina o simere unga site koro kuma ni mena olu de da ongolu yere ka kana ka fo olu ka kana hada ma be mingira ani aka bi hada ma be mingira jegejala ni baji chede do wa hala yere minungo ko bebe ala kele ngode aka hada ma nun te kilinyu aka hada ma te kilinyi u dairo te kilinyi u danchugo te kilinyi aw yere minungo abe ala kele ngo ko ma ni kiri jifufe hada ma koro e dro ko lom che abana nga atemo kilin sita atemo shi kilin da che bere ko do che hada ma no na nasara aw arabu ma kasini ke korobe demina ni bulu kasama do nongoro ito to su kasika sawa arabu yu tabeti ke ka faraka ka do bo do gala kala ka do ke do dingi ma tu su sola koy o kire ndera yoro mina no mo se ka dugo ma sila nyana ma ya kono bide uga ala ile ko aka qur'ane kono akwale aka qur'ane jigi arabu kan de la ka wala ka je explicit je ate je min ko hawo ji ko jele do sare kwa ya jigi arabu kan de la ka wala ka je explicit je ate je min ko fe ko kadaka ko na tumo ke na tun yake mugoro ka kana ko arabu tunteso karamo afon shi ta nyoy ko irani saudiya ko kenyo kona folo ka bimba mo jandatle ko adamne na kuma inde no ke irani ko ko do no de fona ya sege ko ni arabu ga choro ko kuma ka de ko ni te papa ala kuma ka nyoy rolo iya to lon sigile mo de ka onga oluba ko do bara ko ma so ma do bara usono onga kelete sona na ma ani ma so ma o ala ka dakuru nya folo inde filina na yo era de la bi koy
ko ya jigi arabu kandira kono ko siya ta nyama ko mi ganin baro ga mi kamina ko ni ya fa chama yin na ko ba mana mi ga munde kan fo ni ku bi na fa yana ko ba mana ngado ye ko ni de ba mana ngade siya ta nyama ni kana ni de farale yin ngata enne beno de man ne bi kana moden tulo ko de kono ko o ka folo e ba mana ngayo e ka fambai ka fulana o ye maraka kayo ya fambai hali bamanangaro ka foko segini e maraka ka kadu maraka ka segudo segun tunde una karo o segin tuntero na be mima famba fono ngeme arabu kai ni go mima ko na dua ko tle wolo fi afo na dro singa dam na ko juma ngo ha o fona e bamanangayo ogma era ka jate mena bamana ngama ankoro ko sevede ate samba aflani ba sa bambo wa ngondo ko ngokele be bulo duguma kaka no lulla mede kaka no lulla me ko kele bolu bulo duguma o kaka grachi ta nyona bolon ta nyona kuka do fa yana faso kunga ngoro faso ene do abeka nga ke faso mingono abebita laba faso mingono ngwa bebi nyena bo kene minga yoro rete sa faso ene do na ma nyena ba jara kana nyena ba goera nyena bo de atito nyena bo bali ko ne fu be ba do anya kamine do ni malien madore do silame na nyena maya kono foka malien de mine dro ka foko faransi mai arabu kai faransi kai arabu mai faransi mai arabu kai kama bwana na folo ngama bwana na folo ni integre fola no aye nunu to esa nunu fono kuma se kuma be bunya do de se nunu yere ma kasro utumanga bunya mo soro kele kono ko aye nunu to njinu ma korolen fo mo te sere do bitala jangu bi kisi sini ma ko na ko korolen de fo mali njibita segu sigoro ane balazando ile segu ko yin ngai kana ngalo monda ngi sogo dugule ndew yin ngami ka mi fina sunna ikata sege sege kana ni yen galon kisekelen sorala ikana daji tunkuna iba fata fatika kana ngalo monda silame akiyeni ko folo yoro retege baba muro kele ka mbotu wabubulo ka ansiga nyerema aye kiyeni ba folo minge jimina do de relation na ngataso nji a photo bi maw jatike do ba foki dado na do ko dugono kuma na awo dudo kuma ngo lakalili kadini dudo kungango kuma eto don awo domin gono kuma namo tono bo nyana maya kono o lakalili ka osa qur'ane kala ni e faso kono ngeto kalama wa ngol lakalili kan bibulu dayeleli eto kalama wa mbalma muso waniga alama deligo fi o fole fli na ne de on be segu sigoro ni balazando anyira faso de la ba mali kono baba muro ye kogo min ko andala kono ngwambe de ko korele ko fe nji o yasro kamale dobe aleti yetu wabu chaworoba do de ka apparantiye ademsenindo do retere bolola bara de ya fasi segu dugu kono suno segu dugu kono mote o wati la sete minu ye olo de fona mi so o de nga bara ke tu wabu bolo ka daka kelet mi safe kojugu o ya soro dona bla yere kele sanga che ni tiene be tu wabu ko ra chogomna ko to wabu munu mena sigire ko o chogorba ina nyona lebi dogo jugu de joni mo ye seguna laminina ko mobili sababa bulu o mobili sababa bulu munu me dogo jugu joni mo ye onga chego chemi tuya ayere ka paranti ko kramo semega morwo kele ga jon la black maintenant france ko ka mo be ka do to wabu chogorba tatola ako kramo ma akone ni mugo mo e baraka ni ede mena kateme abeka bonga dania bi kamatigera ako miso kana proposition flakiye minalla yini fladda nya koro iki sagotara anwa jamana ko anga taka boya anga vite sécurité la to donc ne benata ako ko mi yere bi Europe na sai ibi se mobile la
ne bɛ fɛ ka mobile ninnu d'i ma condition fila la ka taa condition fɔlɔ n b'a d'i ma n'i y'a baara min mana tiɲɛ ne b'o pièces bila i b'olu san an b'olu k'a la o mana bɔ wari la min mana to an b'a tila 50 n'o man di ye mi mobile ninnu d'i ma i b'u boli n bɛ hakɛ dɔ f'i ɲɛna o ye ne ka wari i b'o baara k'o sara a danna n'o sarala ka ban don min na mobile k'i ta ye ni mago bɛ pièces min na n'i bɛ ne la sɔrɔ n'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ la sɔrɔ tubabu wɛrɛ la sɔrɔ i bɛ ci bila France u bɛ ka pièces ci ma i ka mobile y'i ta ye ne de tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ko bamanankɛ wulila ka jɔ a ko tubabukɛ ma k'i ye kuma min fɔ a diyara n ye a bɛnna ma nka i ka laɲini fila nin a ko ne bɛ filanan de ta fɔlɔ in ne t'o fɛ k'a fɔ an ka tila n'an ye tɔnɔ min sɔrɔ an ka tila ne t'o fɛ ne bɛ min fɛ i bɛ da dɔ fɔ a la n bɛ baara kɛ n b'a sara tubabukɛ ko basi mɛ tubabukɛ ye prix dɔ fɔ tubabukɛ taara o ma tɛmɛ kalo dama kan a ye mobile in wari bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka tubabukɛ wele wari kan ka taa di yɔrɔ min Bamakɔ parce que ale tɛ taa Bamakɔ ale bɛ Segu a bɛ taa Boso dugu la tubabukɛ ko a ma téléphone na ko karamɔgɔ a k'i ye baarakɛla de i ye hɔrɔn ye i bɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn bɔ bon a ko ne tun bɛ fɛ ka mobile ninnu ɲi i la de nka n y'a ye denmisɛnninya b'i la ni nan'u ɲi i la a kana na fiɲɛ dɔ don i nun kɔrɔ i tɛna se ka économie kɛ o kama n ye nin fɛɛrɛ nin dilan ok i ye wari min fara ɲɔgɔn kan nin bɛ mobile in ɲɔgɔnna kura nin hakɛ sɔrɔ yan wa nin dugu in sugudugu n'i y'o fara kan n'i ye nin fara kan ne yɛrɛ in sigi bɛ de kɛ n fa nɔfɛ sugudugu dɔw la a ka yɔrɔ in na n b'a bɛɛ dɔn a ko n'i y'o fara kan e ye san dama dama i b'i tɛgɛ da wari kan sisan karamɔgɔ ko baasi tɛ k'a diyara n ye a y'a fɔ français de don karamɔgɔ ye wari bila ka taa a ye mobile kuraw bila ka na a y'a fɔ cogo min na laɲini kɛra bɛnsema ye 2 ans après indépendance le premier malien qui a déclaré son milliard au gouvernement malien karamɔgɔ Simaga Segu Allah kala yɔrɔ bɛɛ tɛ malo après indépendance 2 ans ni baba mɔrɔ y'o fɔ dɛ k'o ye sɛbɛkɛla dɔ ye wa a sɔrɔla cogo min a y'a bɛɛ ɲɛfɔ n ko karamɔgɔ n'a dɔgɔnin selen ɲɔgɔn ma a y'o de fɔ dɔgɔnin ye a ko dɔgɔnin a k'i ɲinɛna kunun kɔ i bɛna bi feere k'an bolo sini bi k'an bolo kɔnɔnaga ye o tuma e t'an fa na cogo dɔ Segu de wa ne denmisɛnninama taara ka di tubabuw ma don min na ko ka taa tubabu baara kɛ min fɔra ne ma e tɛ dɔ kalama o la wa f'an k'an sɛbɛ dɔn an ka se ka mɔnɛ bɔ an fa su la ɲɛnamaya kɔnɔ Segu faden kɛnɛ kan e bilala de k'e ka taa sigi Bamakɔ ka taa kɛ Bamakɔ représentant ye jaa mɔriw dɛsɛra ne na Segu u taara e minɛ Bamakɔ k'e don kaman kɔrɔ e tɛ baara wɛrɛ la don o don u bɛna e fɛ yen misiri dɔ bɛ ka jɔ i bɛ $2 di misiri dɔ bɛ jɔ yan fɛ i bɛ $4 di alimami dɔ den sara $5 bi di alimami dɔ ka musoko gɛlɛyalen don furu wari t'a bolo i bɛ ka taa wari kɛ ni ko kuma tan dama dama de ye Bamakɔ i bɛ wele o kuma na i bɛ n'i jɔ ne ma ko Ala ko ta kira ko ta n ka cɛ i y'o kalan yɔrɔ jumɛn ne y'i ka kalan sara i ka taa kalan faransi de ne y'i kalan k'i ka taa diinɛ de kalan ka na fɔ ne ɲɛna e ma sɔrɔ ka ne to diinɛ na wa i k'i ka manamana ko dabila ka bɔ ne da la Ji Kulubali Mande mɔri dɛsɛ ko man ca dɛ o donna cɛ n'a baden dɔgɔnin cɛ fa kelen ba kelen k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na a kɛra Musa tile la n ka cɛ a delili Musa Tarawele y'i da don a la dɔw ko a bɛ siɲɛ 7 bɔ ka dɛsɛ o y'a sɔrɔ Mande mɔri y'a dabiri dɔgɔnin da la awɔ Segu transport tigi nin o kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen de Bameri Sɛnɛga karamɔgɔ Sɛnɛga n donu ni ɲɔgɔn cɛ an ye hayaw ɲini kuranɛ kɔnɔ ka bɛn u ka badenya ma n ko an ye hayaw sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ min b'u ka badenya ɲɔgɔnna fɔ ten tewu i b'a fɔ k'a fɔra Segu o don de a ma fɔ Makan dɛ a tun bɛ ka fɔ Segu o don de sira Mande mɔri ye Mande mɔri dɛsɛ ko man ca karamɔgɔ Ji Kulubali ni mɔgɔ min y'o lɔjɛ yili ɲɛ ma ko Mande mɔriw k'a f'i ɲɛna ko silamɛya ye juguman jumɛn de kɛ maloya dɔ dɛ mɔriw de ye nin n'a dɔgɔnin bila ɲɔgɔn na nka Nci k'a dɔn ko kabako ye min ye tellement que ko in diyara mɔriw ye jaa ni jamanatigiw ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na o fana b'a essayer k'u waso ɲɔgɔn na dɔɔnin mɔriw fana filɛ k'a fɔ k'ale ka jamana de den ɲɔgɔnna sɛbɛn a ka dɔgɔ dɛ k'ale ka maa dɔ y'i tɛgɛ da miliyari k'a ka fara na déjà
le franc CFA. Pourquoi? Hein? À cause Sigata. Oh. Nigérien ou un milliardaire le premier milliardaire nigérien Dakota. Il paraît-il que au dona ni président de meni laseli ke domina o dona ale faye tiga jula de aka foma hali sefa million kemet dafalen warjet u ka du papu abana sagana misina a nyameni a bolokono ma u ka besere ka frayonga te sefa million kemet a yere dabe ka min la kale de donc lu ka président de nana sa o fona déclaration ke na ba chesira ya chesiri de kabi kulun sonjata si nunu hali sine olu de be yen fanga che mo bolu ga jamana ka deja mi tege da milliard ka o donin bela jele milliard tigite Nigeria na jama kulun be ate Nigeria na ka ni bi wari ni bela jele o dongo milliard tigite nte Nigeria o ya soro malien de yake amaro sikala o matu kala o mata kala o faya kala ngo faya kala baradala ka wuli ka sebeke genga mi bela jele mande morgo ko amamile ya minala de bi otogo erete foromna Dakota tara rojo kadaro kasro Dakota ko ga dusuta o chede ka kuma no fe kemi gal ke wala diga lakale de ale dusuta o de no fe ko gwenga timola ko de gwenga timona ne madala halna mo do ba soro bolla mande ko ni mali moru no te ni chemi no do ka boko bolo jode la malla bani ku ka ke ko Allah subhanahu wa ta'ala bonya kama ka ko ka kira kanu kama ka ko ka Qur'an bonya kama ko ne ga mi fo kramo simaga na koroke adogoni bamadu simaga ko ne mande mori de mu bla nyogona ko mi yu bla nyogona ka bobani aya dogoni bla kana sigi bamako de ka representant moro de sera la sigu parce que masaka grala o ko bitani bedi Traoré bla nyogona nga je ayre tamana ay mo bulbula tarafo bedi gaso bedine dogondi me mini fiam mande moru bi ka kuma munundo wajeli la bedi ya ala yesranya baga de bedi ya donta ni mi hagili si o donto de fligation ni bedi ko ne nyebe no ka tameninga ko ne kora duga koro mode de kora duga koro mi to ko bi ka fo duga koro ba Traoré o yele mako wolo flana de bedi Traoré sigu ay ni moro ni ga Qur'ane bora ki bo so songa ja mi tige tinye ka mi yo na matinye ka bedi Traoré ntaranjo fa ka so fa diw kora duga koro ba yele mako wolo flana de bedi Traoré bedi ko ala ba ga do fo don nu na chugo segu nu yeminge segu ala bi do kala mara ala so to ta da fe wote mananu ga wartigi ay be transporteur de me beni fembe bu ni wonje fo ko sayna sisa sara jalon nun tale sa kata jeli ko ni fon do ara to be nyaamina ba mo do ret la rakati ira so jeli ko kono tu ngache monete sido to rabli abla jawata bi gam ni fa hoy ko angata mo ko ni mande more ni la me ko patla ka bo ki siga mam malla ku tu ka ko lo don sa ko na kelle bu de ke mo lu bla nyona muso mo bla nyona mo ru bla nyona ka so ba maro nege ibita min so ran yalla haray ay rat ndale do chamana ba do biya tiga ro la saw kana joyi ko ke kan worina ni defo ye arabu ke do tumbe nyame ba flabo do ni sanu mugula nyame ba konondo abo do go wore mugula abina ni benyi kirala ki kodo atama to bisinga tabo sanu kulubi nega ala ba fo yemi nga kira fulani ngana tara daba no fe kana so sanu kulu teble ngati eble o yankuro ken nege kan ngati ngate atuna na se degré do masa halut nu foga nege ka yere shi so fere ngati aga ke yego fulay badi parti do bi ka len nege ale bolu no fe parti don nu mi ka mako sa ko fe quoi halolu mana ke sababu olu ka mɔgɔ min ka baara kɛ denya sama olu b'o mɔgɔ la suɲani kɛ futi baara la suɲani kɛ ka tigi bila tiɲɛni ka sira kan bɛɛ kɛra Mali kɔnɔ Bamadu ka ko la ale yɛrɛ kɔni bɛ girin n'o nɔfɛ mugata dɔw do a tɛ papa dɔw kuranɛ na bi taga bi n'o nɔfɛ dɔrɔn ni mɔri ko ala ka jan a b'a fɔ a ka jan n'u k'a ka surun u b'a fɔ a ka surun arabu ladege n'u arabu ko biba bi a yɛrɛ b'u nɔfɛ biba bi maa si tɛ biba bi kɔrɔ dɔn a ye dɔ kɛ taali la dɛ ngaye doge tali la lu no fe kramawanji
o dona ni y'a sɔrɔ ko n'a dɔgɔkɛ tun bɛnna ale ye laɲini min kɛ ka dɔgɔkɛ bila ka taa kalan fɔ Faransi ka dɔɔni dɔn k'a fɔ ko yanni kalanbali wɛrɛ kana kalanbaga wɛrɛ kana don tɔn kɔnɔ k'a b'a dabila da la i yɛrɛ ka taa kalan nafolo ye an ka baara ne de da don kɔrɔkɛ y'o mɔgɔya min yira ale la n'ale tun ye nafolo in baara o baara ɲɛ ma ne kɔrɔkɛ in ka fɛ Nji Kulubali i t'i sigi k'i miiri sa ngi mɔkɛ ka dugu kɔnɔ ngi t'i sigi k'i miiri Babidɔn ka dugu kɔnɔ bi tun b'a sɔrɔ olu ka équipe tun kan ka sɔrɔ nouveau jumɛn na parce que olu kɔfɛ san 40 ni kɔ de n ka cɛ Dakota nana wari ɲini ka tila k'i tɛgɛ da miliyari kan bon Dakota de inspiré la karamɔgɔ Semɛ ka dɔ fɔ de la ka kɛ dusu ta ka wari ɲini parce que o y'a sɔrɔ ale fa ye tiga feerela de ye tiga jagokɛla de don a bɛ tiga ta village la a bɛ na n'a ye duguba kɔnɔ o jago misɛnnin don a b'o kɛra ale nana dɔrɔn ka cɛ ka na relais kun mina fɔ a la k'a k'i sigi k'i tɛgɛ d'a kan i komi alu tomo ta y'i tɛgɛ d'a fa ta kan cogo min na ko alu tomo ta fa tun bɛ na ni misi de ye a bɛna feere a yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ a ka interview dɔ la fa tun bɛ na ni misi de ye a b'a feere sen dɔ la ale misiw minɛ ka taa Sénégal ale y'u feere o y'a sɔrɔ école ta bɛ yen ale ni commerçant minnu taara ko ni wari b'i kun n'i ye cahier ni fɛnw san dɔrɔn ka na Bamakɔ i bɛna n'a ye dɔrɔn one time de mouvement i bɛ kun ni kun sɔrɔ donc ale y'a ka wari bɛɛ don école den minɛnw na ka na Bamakɔ bon ale b'a fa dusu dɔ cogo min na n'ale taara so k'a bɛ taa ɲɛfɔ a ye cogo a kana n'a kɛ ni kɛlɛ ye ale bɛ fɛ ka surprise k'a la ale y'i dogo fa la fa kɔni ye Bamakɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na sa n'i y'a sɔrɔ n b'a kun ci n'i y'a sɔrɔ n b'a bafuru sa nin dangaden kaba ye nɛgɛ ka don n ka baara la n y'a dɔn kalanden ninnu bɛ taa ale tumata y'a ka minɛn bɛɛ place dabanan na k'a ka warijɛ minɛ ka na fa sɔrɔ a ka so a ko k'a kɛra cogo a ko non a ko ba ko an taatɔ ye dɔ sɔrɔ an natɔ ye dɔ sɔrɔ nka ne tun y'a ɲɛfɔ e ɲɛna cogo dɔrɔn ne b'a dɔn i ka faamuyali ma k'a ma a tɛna kɛ mankan ye e tun bɛ taa misi feere k'i ka warijɛ de bila e kun tugu ka na ka taa misi ɲini moti k'a fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ terrain kɔnɔ ka taa sigi e y'i ka baara bɛɛ kɛ ta de bon ne ye fɛɛrɛ min sɔrɔ ne bɛ misi feere ne b'a don minɛn wɛrɛ de la ka na Bamakɔ n bɛn'o minɛn fana feere n bɛ tɔnɔ sɔrɔ o temps kɔnɔ n bɛ commande kɛ misi n bɛ ka n ka tɔnɔ wari récupérer sugu kɔnɔ don n bɛ ka commande kɛ misi la fa ko nɔgɔ ko n den ko ye baarakɛla ye a ko bi tɛmɛnen kɔfɛ k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ fili i kɔrɔ i janto i ba yɔrɔ k'i janto i dɔgɔninw na a ko ne ye ɲɔngiri ale tun m'o ta fa karamɔgɔ ngi ma ko mande mori ma kana sigara sa Mali taw yara ka bako mo aga fɛ yɔrɔ min na waa kari ye sino ngo sino Bakar Togola ye muso 5 furu ɲɛna karamɔgɔ bɔlen ka kankari da o ra ngo Bakar Togola ye muso 5 furu Bamako an ka alimami bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ wa ale ɲɛna k'u kana ni video kelen min bɔra ka kankari da Bakar Togola ye ɲɛ donnen don anw na kosɛbɛ koyi Mali karamɔgɔ ninnu ɲɛ donnen don anw na sufɛ dugu mana jɛ dugutigi ko da tɛ ngo kaba ko da tɛ alu tomota fa y'a kɛ cogo min na n'i y'a sɔrɔ ko Bamadu n'a dɔgɔnin tun sera ka baara u cɛ 2 ka nafolo in la baara ko fɔ don dɔ la u fana ka n'u denw kalannen kodɔnnen ta k'u sigi a bureau kɔnɔ k'u sen bɔ a la Sɛginɛ Kaɲaji wa ko y'a sɔrɔ miliyɔn 10 t'o bolo Mali kɔnɔ e hakili bɛ jigin jɔn wɛrɛ la n'i hakili bɛ jigin jɔn wɛrɛ la k'aw ka Ame Nyangi ayi o bonyanen don m'a f'i ye k'ale ye waritigi ye karamɔgɔ Mali territoire la cɛ tun t'i suma masa a tun tɛ sɔrɔ a tun bɛ kɛ fɔlɔ ye toujours de ka taa i bɛ se ka gɛrɛ a la de e tun tɛ se ka taa k'a to yen ka d'a kan a y'a ɲɛ sɔrɔ a faso kɔnɔ karamɔgɔ Mande Mori ye sira da o ɲɛ k'o ta k'o saba dugu ma Maliden bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna k'o tɔ sɔgɔ k'olu minɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na cɛ m'a kɛ muso m'a kɛ dɔgɔnin nana Bamakɔ alimami de nana diyagoya terikɛ dɔgɔnin ye ka taa dɛgɛnin ka diinɛ ko k'a bolo fa yɛrɛ baara yɛrɛ ta ale ɲɛ bɔra lahara in fɛ k'a sɔrɔ a ma se fɔlɔ kɔ ka ɲinɛ a ka diɲɛ kɔ nka ɲɛ bɔra lahara fɛ Mori bolo Bamakɔ k'a sɔrɔ a ma se k'a ɲinɛ a ka diɲɛ kɔ ani kɔrɔkɛ kɛlɛ kun
karamo ku ta do ku ye tiɲɛni min kɛ bi tun b'o société sɔrɔ cogo di a bɛ ka kule ni Nigeria milliardaire min tɔgɔ ye a y'a sɔrɔ a ɲɔgɔn t'olu si bolo fɔlɔ a y'a sɔrɔ ni fɛɛrɛ min ye faso kɔnɔ fɛɛrɛ min bɛ yiriwa ka taa fɛ sa de don o don kura de tun fara kan i ko mo o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ yɔrɔ caman nka o de ye sira dɔ olu ɲɛ k'olu ta k'olu firi dugu ma hali bi a bɛ k'an ta k'an firi dugu ma bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw ka mɛn ko faso cili ko kuma k'aw sen kana don o kuma na n'aw sen ma dora Mali kɔnɔ sa a bɛ fɛ jɔn sen ka dora a misaliw bɛɛ surumani filɛ bi karamɔgɔ an bɛɛ bɛ ka Kanku Musa Jalaki bi k'a taara ni faso nafolo de yɔrɔ n'i y'o fɔ dɔ ɲɛna o b'o tɔɔrɔ dɛ awɔ ne yɛrɛ bɛnnakaw Keyitalakaw a bɛ caman tɔɔrɔ nka tiɲɛ de don a taara ni foroba nafolo de ye a ka poche kɔnɔ wari tɛ wa i k'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ fana bɛ se ka wari dɔ ɲini ɲɛnamaya kɔnɔ wari in bɛ tila ka bɔ i ka tigiya la ka kɛ foroba ye mɔgɔ i kelen bɛ wuli k'i ka baara kɛ i y'i ka sɛnɛ kɛ i y'i ka jago kɛ i y'i ka mɔni kɛ i y'i ka bagan mara kɛ i y'i ka dɔnni kalan k'i ka dɔnni yiriwa ka wari sɔrɔ o dɔnni nin sira kan i y'a faamu kana kɛ milliardaire ye ka tila ka e yɛrɛ bɔ wari in tigiya la k'i to ɲɛnamaya kɔnɔ k'i jɔ kɛrɛfɛ k'a fɔ ko non wari in t'e ta ye bilen dɛ wari in ye jamana bɛɛ lajɛlen de ta ye wa wari in ye jamana den bɛɛ lajɛlen de ta ye jamana man ka kasara sɔrɔ ka wari to e bolo e ye jamana den de wari b'o fanga sɔrɔ waritigi yɛrɛ ka yɔrɔ jumɛn na kuma jumɛn na ka bɛn cogo jumɛn na ko ne ko n balontan ɲɔgɔn ma ko misaliw la surumani filɛ sa ba Mali kɔnɔ bi Mande mɔri ye da marifa ci minnu na a cira an bɛɛ la koyi ka nafolo mugu ci ka cɛ ka taa ɲɛ arabu la u ka dulɔ sɔngɔ n'u ka batara ko kɛ wari ɲɛ fɛ a bɛ taa ɲiw sigilen na ko ala ta ma a si tɛ ala ɲɛ yɔrɔ dɔ la ɲinɛ kɔni u bɛ ka taa miliyari 61 min ɲɛ arabu la o mɔri kɔni tɛ sɔrɔ Mali la min b'a fɔ ko Mali donsow mago tɛ o wari in na o mɔri tɛ sɔrɔ Mali la min b'a fɔ ko Mali finitigiw mago tɛ o wari in na wa o cɛ tɛ sɔrɔ o muso tɛ sɔrɔ hɔrɔn kɛnɛ kan min b'a fɔ ko Mali mago tɛ o wari in na bi miliyari 61 nka dajan tɛ se k'o fɔ Mande dasuru tɛ se k'o fɔ awɔ ne de ye n ka wari ɲini ne de t'a dɔn ne de bɛ taa don n ka ala ko da fɛ i ta ye wari ye n'a dɔgɔmanin de don ni wari sera hakɛra don o don i bɛ bɔ wari tigiya la awɔ wari de ta bɛ kɛ e yɛrɛ ye sisan dɔnnikɛlaw ka kɛnɛ kan ka d'a kan wari bɛ wari la n'i y'o sɔrɔ o bɛ forobaya de kɛlɛ nin wulila ka bɛ Moro Keyita tile la Moro tun bɛ fɛ k'i sen d'a kan ka bɛn nin de ma ka dɔgɔnin papa k'a fɔ i bɛ baara minɛ i kɔrɔkɛ b'i ni tiɲɛ nka Mande mɔri y'a ye ni Moro y'o bɔ a la dɔrɔn o b'a fɔ ko Moro fana tɛ diinɛ ko de fɛ direct parce que ale ɲɛ b'u natɔ la yɔrɔ jan nka karamɔgɔ a ma kisi u ma kɛlɛ nana laban Musa tile na k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na kɔrɔkɛ in kɔni sara n t'a dɔn ko dɔgɔnin bɛ yen n'a tɛ yen kɔrɔkɛ in kɔni sara o kala k'an bɛ nɔgɔ sɔrɔ k'a ye bi k'a sɔrɔ a ye n bala kɔ sago k'a kun d'a ta yɔrɔ kan k'a sa se yɔrɔ la k'a k'an ka ciw sɛbɛn bamankɛ ta karamɔgɔ sɛnɛ a n'a ka tiɲɛ kɔnɔ koyi n ko a n'a ka tiɲɛ kuma de bɛ k'a ka kuma de bɛ k'a ka tiɲɛ tigiya bi n balimakɛ n balimamuso ni bi tun y'a sɔrɔ olu bi jate diɲɛ miliyardɛriw cɛra en dollar i komi Nigeria dako ta bɛ ka jate cogo min na bi tun b'a sɔrɔ e balimakɛ den bɛ sɔrɔ a bolo yɔrɔ dɔ la sa n ko bi tun b'a sɔrɔ e denkɛ tun bɛ sɔrɔ a bolo wo dɔ la ne denkɛ tun bɛ sɔrɔ a bolo wo dɔ la karamɔgɔ a fɔ tun n'olu kisi ka bɔ palanta ma o tun n'olu kisi ka bɔ sakita ma o tun n'olu kisi ka bɔ cɛncɛn tɔɔrɔ ma kwajiw tɔɔrɔ ma karamɔgɔ Mande mɔri ma nin si ye u ka dun nasɔngɔ nɔfɛ u ka misiri jɔ wari nɔfɛ u ye faso bɛɛ bila retard la a yɔrɔ dɔ filɛ nin ye n ko a yɔrɔ dɔ filɛ nin ye karamɔgɔ Sɛbɛnka ka so Segu k'u bɛ se k'a sɔsɔ dɔ ka bɔ Kongo k'u bɛ se k'a sɔsɔ wa ko dɔ ka bɔ u tɛ se ka bɔ nk'u tɛ se ka bɔ
o b'a dɔn ko ni minnu bɛ ɲɔgɔn na nin ko ninnu ka kuranɛ ka girin n'u ta ye ninnu ka kuranɛ ka girin n'u ta ye dɛ a ye min kɛ kɛnɛkisɛ jɛ kan ko an bɛ k'o de fɔ sa n ka karamɔgɔ kɛlɛ maa se ko ngolo n'a fa ka kɛlɛ ma ngolo y'a fa bi ngolo jo tɛ kɛlɛ la ngolo fa ye ngolo bi ngolo jo tɛ kɛlɛ la ko ka d'a kan ko ngolo de sɔn bɛ ni min bolo da fa kama kɔrɔ kɛlɛ maa se o ma k'a ka ɲi bɛɛ ka kuma ka da sira la karamɔgɔ ko tɛ k'a bɛɛ tɛ fɔ karamɔgɔ k'i ma ko manden mɔri ma ɲi kana siga o de la ne m'a f'i ye ko manden mɔri y'u ka équipe former équipe min dafara a bɛna su ka bila mɔriw la k'a minɛ cɛ kan ka kalo 6 kɛ Mali dugukolo kɔnɔ cɛ de ma sɔrɔ a kɔnɔ mɔridenw na cɛ de ma sɔrɔ a kɔnɔ kuranɛtigidenw na selibagaw la n ko kuranɛ dungedenw na a cɛ ma sɔrɔ militaire la min ko n bɛ se ka taa n bolo da Baba Moro kan o don mago jɔra bamanankɛ de la kɔmɔtigi mɔden u taara o de nɔfɛ o de taara a bolo da Baba Moro kan nka u tilara ka janfa cogo min na y'a n ko senangolon sara cɛncɛn sanfɛ cɛkɔrɔba y'o kɛ n ko senangolon sara cɛncɛn sanfɛ mɔgɔ b'a fɔ ko Musa nɔ don ko k'o fɔ a ye ko Musa nɔ tɛ a kana Musa denw minɛ o ma dɛ cɛkɔrɔ ninnu ni kisimaw ni Musa ye maa minnu sen bɔ kɛlɛ la ni a kana Musa minɛ o ma dɛ maa fɔ a ma juguman kɛ dɛ a bilal'olu la a ko k'olu kɛ de hali a yɛrɛ t'olu kɛ kun dɔn i komi Mayi Watara ka jala daba tɛ Mayi Watara ka jala da kun dɔn cogo min na kɔnɔ ko siɲɛ ta ɲɔgɔn ma ko an na bi ta kun do ya ko don wɛrɛ ko an b'a fɛrɛ ko an na baro dogodogonin nɔ ko nin tɛ baasi ye ko ne ko k'a cɛbakolon ko ne taara dɛ ko ne y'a bɛlɛ k'a bɛlɛ kuranɛ nɔfɛ fo Baba Moro ka kuma na o m'a f'i ye ko kuma tɛ wa k'a suratul nujulu de ko don kuma min fɔra k'o tɛ dɛ ko nka Ala yɛrɛ ko quoi a dɔnnibagaw quoi olu de kan ka walawala hakilibatigi ninnu quoi u yɛrɛ b'u yɛrɛ sukɔrɔ u yɛrɛ ma dɔrɔn ko hakilibatigi ninnu k'olu de kan ka walawala ko Moribo ye nin kuma min fɔ Mali kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛna Mali tila 3 ye ka tila 1 fa tila 1 bi boli ani tila 1 bi jɛ ka Mali baara ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi k'a fɔ k'a bɛna cɛkɔrɔbaw fa ka musokɔrɔbaw fa ka cɛmisɛnw kɛ a b'a ka hakilina jugu don denmisɛnninw na o tuma an k'a kɛlɛ a nana Ala kɛlɛ sera ka fɛɛrɛ la sisan an y'a faamu an k'a kɛlɛ u y'a kɛlɛ daminɛ kabi b'a kɛlɛ dɔgɔra fo kana kɛlɛ kɛnɛ kan fo kana bɔ sa minibarow kɔfɛ lɛtiri min bɔ dugu ni dugu fana ye alimami sigilen sɔrɔ ko dugu waritigiba bɛ sin kana don dɔrɔn ko alimami ko an ka dugu alimami ni ci kana ma ko i bɛ kutuba dɔ kɛ ne ka mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ alimami yɛrɛ b'a ye o ye jamanatigi lagosikanw de ye o ye jamanatigi fɛgɛɲɛkanw de ye nin ye quartier in waritigiba ye donc olu ka dugu alimami n'i y'a ye danaya bɔ ni waritigi cɛ mɔgɔ bɛ se k'i sɛgɛn o la n b'a fɔ foyi tɛ bɔ a la o de nana n'a ye n b'a fɔ kiyan u y'a daminɛ ten de Bamako commerçant bɛɛ dalen bɛ Ala tɔgɔ la commerçant bɛɛ lajɛlen nunjuru bɛ taa laban ale ka so a b'a bɛɛ kalama i ka morikɛ ye karisa ye o ka morikɛ ye karisa ye o ka seku tun ye karisa ye o ka mugadamu ye karisa ye anw de ye tarikiya d'a ma na yan i bɛ na de n'i ma sɔrɔ so kɔnɔ i ma sɔrɔ kan kɔnɔ n'u y'i bɛlɛ i ka morikɛ fɛ yen u b'i sɔrɔ sira foyi t'a la u t'u tɛgɛ da i kan i bɛ na de n'i bɛna den morikɛ min bila Ala jɔyɔrɔ la n'o k'i ka min kɛ i t'a kɛ i b'a kɛ fo ka dugu jɛ ko nka ko mɔridenw tɛgɛ ma da Moro kan dɛ kɔmɔtigi mɔden cɛmɔgɔ baga ye ko faragaran wasolon daminɛ na yen nɔ n ko cɛmɔgɔ mɔden de tɛgɛ dara a kan contrat taara signé ni cɛmɔgɔ yɛrɛ de ye a k'a mɔden wele ka sɔrɔ k'a sen don figura a k'a fɔ k'a kelen tɛ taa ko fo ka mɔgɔ 3 fara a ka wasolonkɔrɔ la cɛ 3 ka ta k'a fara ale kan yɔrɔ jakite ni u cɛ 3 farala ale kan ka wasolonka kɛ mɔgɔ 4 ye o de taara sɛmɛlɛnni kɛ mɔgɔ 14 ye minnu y'u bolo da Moro ko cɛkɔrɔ ka tila ka malo Musa ma ko Musa ye jamanatigi o tɛ Musa lɔjɛ baku sɛbana ye wa Musa bɛ kuma ale fɛ don min na ale bɛ kuma kan kɔnɔ don min na u bɛ ɲɔgɔn ye dugutila fɛ don min na ka layidu kan siɲɛ ni janfa bɔra la an bɛɛ ni bɛ to a da fɛ an kana ɲɔgɔn janfa dɛ ko cɛkɔrɔ ko a ko n ye n kale mɔkɛ ka ngɔnkɔrɔ la ne t'aw kale fɛn dɔ dɛ nka ne kɔni ye n kale mɔkɛ ka ngɔnkɔrɔ la kɔmɔ de don
koni ya janfa ko fasu kana ntoy no ndo kana ntoy no bemba kana ntoy ka barka bon kora ka bonye on ta janfa nenen ni bita da fe ta janfa o ni funon ni tara da fe na minu mbur ko dora aka janto mo wono de ko cegora nyele du dimo morde ka lay du ko bomene mo morde ka lay du ko bomene tu mariya Musa oni ne rebela jere se chugo kilenye mali ngono no o ba se chugo do kabatu o ba fa se chugo do sibetu ba maudu se maka fere nyi wona do Musa hono nyi nande sibetu Musa fa de na nga kay marale ba do dine fanga ka buye nangwa fanfela nunu Musa un taleme ko lu noni dine kono lu daleme ala to ko ni urwane to ko ni jine to ko langa cewo lu kuro ne ka do boro kono me ko ayta tege dam bo ba muro ko papa ko no ka fara mi me muro bulo ko ka gri ngaji ko nan tara kan hamba jambe bi to da kala woro bi nyugo yela ngoche masoro sa Allah kale malila ko ba manande afiye ko chede masoro kala woro o bi nyugo yela che masoro mi se ka titege da moroba ekibu ko no mo masoro militaire yere nye gane o kono na filile o do yoro bane de tara se chekoro ba ma o ko chedo ko be kan kono o de kudete na o ta kalama me am be ko ndale do na an che ta me filinye ko am be dale do la kada ka am be na de la ka genyo yake ko nga ko ko silame tere la da korota mabado me legeta so ko chekro ba ako jonde no ko wasulon fa fa modo anye turabu dele dro anye qur'ane dele dro mali haya na ni jo anye wasulon hayata anye benad logi bado anye rela dro hawas wulo fa imba o de bora wasulon wulo fa ifa o bora barawuli so ya so to babu be tamba o be to matana kero ko karamo ana do chawrba kan go ana nani bena srende chawrba do ko beni fenjef beni jefen to du bulum muna aki nye fona nda de ko ay la ini fola de fo chawrba ko amma akwan karamo ko aw qur'ana tigu muna ke ka yete ako on ba mona ngam mena o tiga muro ga kuma de nkoro yo yede ako chugodi ako al malik la sabaya bi tlafa tlabi bulani tlabi je ka malik bara o dore abin ma korobaw fa ka demisanu ka chemisanu nge ka demisanu hakili ka sawoy ko o ya ko yoro ke un fe on woni yake ni abin malik la sabaye ni abi klamin fa o ye jamana zone minu ngo tenya furban na fulo ko kadaka ne furba kiena dungo do ambe mako bisa o kuma o kiye baga e bisa kasola ete mo ne on ya koro ko ako klanje bi bulini ako an yo koro ke faso janfa bago de janfa tita ni sigila jere go janfa tita ni sigila je e matijani jama se magayewa ngwe yete jamisi albert kuluba lilawa bubu sise karimu memi muya suma faso janfa oni sigite be go ni sigiti se ka be karamo mutara ko anyo uromne anye gele kan sigu ye ka se blo kono blo ndala makoro mo ka se blo kono ka sa se rola kan se ro fogola na ma so fogolo ka mine do anye ko so se rola ko segi ka ma mi yili hakili ka se koni damas romina karamo kama ngona njigina mande morula nanjigina mande morula ay do fo mande jelu funo yede nine ko jelu sebe nun ko de sura ta bunu maliki shi ko do ne kam bu ma ay do fu yede u funo no bade ko ina kadaka kele bane ni chorba bi kana musa ni alloja abisika musa dusukun soro to mun ka musa ni chekoro blanyi wona nyemi fora yana ngo moro ye brewuju la yele breveru kani moro ye mogo folo munun kala avion boli la chekoro yo mogo do bo olu ira tunga avion boli na make moro ka yamare kono o wati o ka gele
donc militaire yɛrɛ fanga ta san cɛkɔrɔ kɔni mana ɲɛnajɛ fɛn wɛrɛ t'ale la n'avion tɛ ko a bɛ taa yɛlɛ Laginɛ territoire kan ko Seku Ture ko k'a kana turu cɛ fɔ ale yɛrɛ ka palais kɔnɔ o foyi t'a la k'a bɛɛ ma deli cɛkɔrɔ mana avion ta ka munumunu Mali kunna dugu mana jɛ denmisɛnninw bɛɛ bɛ kule ni cɛkɔrɔ tɔgɔ ye cɛkɔrɔba ko a ma de a ko an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la cɛkɔrɔ kaman kɔrɔ an ka woro an y'o fɔ an ye k'i ɲɛ t'o la dɛ Musa ko a ko cɛkɔrɔ mako bɛ faga la Musa ko k'a bɛ n'i janfa n'i ma kɔn k'a minɛ a b'i janfa awɔ a filɛ nin avion boli min na a bɛ k'a yankan de bonya jamanadenw kunna i b'a dɔn tɔgɔ min bɛ cɛkɔrɔ la bi Bamakɔ a t'i la i b'a dɔn tɔgɔ min bɛ cɛkɔrɔ la bi Mali kɔnɔ a t'i la i b'a dɔn tɔgɔ min bɛ cɛkɔrɔ la armée kɔnɔ bi Musa i n'i ka président ya ko a t'i la n'i ma cɛkɔrɔ minɛ a b'i minɛ Musa ye karaw kan ka taa fili cɛncɛn sanfɛ cɛ y'a deli ka dɛsɛ muso y'a deli ka dɛsɛ a bɛ laala ala de a t'a kun yɛrɛ dɔn janfa taara dilan cɛkɔrɔ mɔkɛ de fɛ i k'a dɔn ko ne ka ala de ka farin k'a sɔrɔ ala kelen de b'an bɛɛ bolo dɛ nka ne ka dunun ka di n'i ta ye koyi janfa taalen dilan cɛkɔrɔ mɔkɛ fɛ yen nɔ ka cɛ a ka ala bɛn'o denkɛ de minɛ ko k'a kari k'a jira k'ale de ka se ka bɔ kɛra bɛn ye hali cɛkɔrɔba yɛrɛ o m'a to yen koyi o kama n'i ye ninnu ye i kɔlɔsi u la dɛ u tiɲɛni kɛ n'o ma ye dɛ nka n'i y'u ye i kɔlɔsi u la u tiɲɛni kɛ n'o ma ye u ye jeliw ka baara kɛ jeliw ye tɔgɔ min di cɛkɔrɔba ma ko n'a taara Grand Hôtel kɔnɔ ka cɛ n'a fasa bɛ da dɔrɔn a bɛ wuli ka bali ci u y'o tɔgɔ minnu n'o denmisɛnninya bɛ cɛkɔrɔba la u ye Musa bila ko minɛ k'o sɛmɛ kɛlɛ la k'u sago sɔrɔ karamɔgɔ n'i ma ko ninnu ka nasɔngɔ ɲini nɔfɛ kana siga foyi ra k'u ta kɛ faso kɔnɔ nka e k'u yɛrɛ ɲininka est-ce que u b'a dɔn ko kojugu don ko fɔ n'a kɛra de a caman dɔ bɛ yen dɛ o dimi kan ka bɔ minnu ɲɛna o dimi tɛ bɔ olu ɲɛna awɔ n'i ye Cheikh Omar Tall tanukan mɛn bi Mali kɔnɔ dusukasi taara mɔnɛ sugu dɔ tɛ n ko dusukasi taara mɔnɛ sugu dɔ don n ko n'i ye Samori tanukan mɛn Manden mɔriw bolo bi minibaru kɔfɛ n'i ye Cɛbani Babemba kunu u b'a fɔ ye ko dusukasi taara mɔnɛ sugu o bɛ komi kufa fila an bolo cogo min na malo jɛni kufa kɔni n ko kufa n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ kulisi juru tigɛ kulisi sen tigɛ tile fɛ ni su kora ka juru tigɛ sariya bɛɛ bɛ sara dilan ka de wariko taara n'i ka sariya tiɲɛnen bɛɛ bɛ taa dilan ka de ala sɔnna o ma jɔnmuso ye jɔn ta ye ni ala n'a ka kɛlɛdenw tɛ n ko jɔnmuso ye jɔn ta ye ni ala n'a ka kɛlɛdenw tɛ min ka da y'a k'olu la sa foyi t'a la wa hali ni den bɔra kɔnɔ a ka cɛ tigɛ a la foyi tɛ ni u jafarinyana de ka bila la a kana jigin u la dɛ n ko a kana jigin u la dɛ don min na karamɔgɔ n'an munumunu na ko an bɛna nin kɛnɛ in lajɛ don min na n ko n'an munumunu na k'an bɛna nin kɛnɛ in lajɛ don min na an kana n'a sɔrɔ an bɔra n'u ye ka busa de ta k'u jɔ k'an kɔnɔ ka d'a kan ni maa min na n'i jɔ olu ɲɛna k'i b'a f'u ɲɛna ko kufa tun ye mɔgɔ ɲuman de ye ko kufa tun ye baarakɛla de ye ko kufa tun ye diinɛ dɛmɛbaga de ye karamɔgɔ n'an nana yan'o k'i ye o b'a sɔrɔ an y'i ta dibira kana siga la n ko yanni kɛlɛden tɔw k'i ye o b'a sɔrɔ an y'i ta dibira awɔ ne siɲɛ ta ɲɔgɔn i faw b'u ta k'ara nka aw bɛna de hali Firawuna tɔgɔ fɔli aw tile la minibaru kɔfɛ i da bɛ yɛrɛ la Mali kɔnɔ o mɛtɔ tɛ dɛ k'a fɔ dɔrɔn kuranɛ y'a fɔ n k'a fɔ tɛ dɛ ala y'a fɔ cogo min na n ka segin a ka tɛ dɛ ka Firawuna tɔgɔ fɔ i da la minibaru kɔfɛ alimami n'i y'a fɔ ni kuncɛ kalaya min y'i sɔrɔ n'i donna misiri kɔnɔ sini jama fɛrɛnta i bɛ taa n'olu bɛɛ ye min n ko jama fɛrɛnta i bɛ taa n'olu bɛɛ ye min Firawuna dɔgɔyalen o bɛna damina sigi o la mɛtɔ tɛ aw de bɛn'o sigi o la n dalen b'o la so nka karamɔgɔ ko in fereke yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na a ferekelen bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ ni maa si tɛ ɲɛ dɔw la wa maa yɛrɛ fana tɛ se k'i sen don o la koyi o ye mɔriw ni finitigiw cɛ n k'o ye mɔriw ni finitigiw cɛ jɔn ka maa ye jɔn ye jɔn ka délégation bilalen ye jɔn ye jɔn ka sɛku mɔlen ye jɔn ye n ko jɔn ka mugadamu tun ye jɔn fa ye a ko sigilen bɛ cogo di an tɛ ɲɛ dɔn sen nata in na kosɛbɛ dɛ a ferekelen don n ko a ferekelen don ayiwa i ti dɔw ka janfara wa u ye tumani bila ka biri Saka Kɔnɛ dara bɛɛ t'a kalama Mali kɔnɔ
ngo beta kalama wa shagat me kudeta ra joda me no donendo shaga yini naka do kudeta ra chugum no donendo ngo bamana ngede do ngo bamana ngede shaga kone adona kudeta ra chugum no donendo kudeta resili ni kudeta ma resi shaga det me ka su folo kudeta plan kono ko o kudeta resili o shaga de folo ni ya shige parasiti fili la o de bora parasiti la ka shuru ba ko ba jira be ya ale sina bugata ko shaga maga ki dagi sumo nya donendo o yake cheworola nu mago sera ama domina o balema de yayede o singi de yayede o sigi ngonde yaye o hariya be ka bolini ba bolo so o jole memini baro ko fe bolitugu ya donta bolitugu ya bota nyen kaleta kelenga sofu ni ma bolo so kana abe nimbere baro ko ko enjujo e bolo abe olu soro la meku siganda la kuma si don bali fo la ka bawde tilemade aya chesere olu de biga haya kurat lan ka bla qur'ane kono bi ko fo demisanu nyere ka do constitution na jama benga o angon ma do yire bendo to kuranga uye haya munu jinga benai ay haya nun no jede ay haya nun no jede ko mu haya min jinga benim muro tay ko ceborba ko muro ko ani minu mina jamana bara ko jamana sele kala ko ko nyi kuma ko kalinde ko yoro la ceborba ma ko alla bonne ma bambaran kore ay flakan ko e ceborba ko jaaki baga ko me hale nyedo ne do antina tay go nyedo ne do e makro mai ay nana boni fere wala funay ko muro te ka wasulongo bunya ko kambe ko wasulongo te barakela ya wo kuma fo churoko ayi o yoro funo aka no do jamana de fulla muro bi so ganga yoro ni ke fure di sugo bi se ka to kono to ka do bodon so yala sini masini ngana ma mo bina sugo dun loje anyere yo so yoro jam do ni na so bo ko mi choro ko beni nge feta ba ko bona ko na ko bi mo de de dia mana do ma tura mi so moro mina ka boy ka ministero sigi ko lu fono loje o ro ka toro bo yana be bulla ka ta tika sene na senegali tiga be senegali drome saba moro bi ga sa no drome kele ni kla ko ire ka senegali ni gi bu bo ka ta ko vare ngache numero yi soro aka doro ko toro bulo ka no no ko dum na ma moro boy no jamane na daile jamane na yirwa ko do war yaake ta de an yire ka segu babe ko do war de anga mu gadam babe an ko do war do anga mu gadam do be burugna masakere anda ka wulite di ana be shigas nyame bien ni wa fe aw de be jamana ko na atambu yando sunu ambu do na boro ka toro ko ndu karala katla ka ta ko shu foloy kwango kele che faru made o ka fo chorba ka ka dabo kele la sinna pew ay mi so ri wasa nuga mo ba bolla ku bita bolo korota kata fen fo ma min doni ma so mi ma kata fen fo ma min tise ka lakale doni kele ka katige doni kene gandara ka ti pour adibira ta ka malide bela jele ni na ki bi chorba bolo korota ko ke ma bayi ni kono koni yasro mande moro tiye chorba na ka ekipu mo kono tiye ka tijani gemase maga to sigu bit mba soro na dogo get mi soro milliardaire am ko olu de u fara o ma fara do re la de sara touré nu ne na kuma olu ka wahabiya ya groupe folo munun do na sigu du ko olu na kuma de do oni tarbiya tigu kelen do yo na sigu donc bi congrès ra wartigu no fe be gi terga wartigu ye o tijani sonentu flash ka wartigu ama ikata selanga misirle ikata hali juma selanga misirle ikata ga mobli jonga misirle dala tijani sonente ni sima donc c'est ça on a yini ku biti jani kele chorba kele ko chengre de tesla me ko ka yini na ya so be selire kuma wuli la dugo no oh berit mita tarkiya tigu ka misiri de la wahabiya dona be di ka shufe ka do aka ka segu jelu ni segu ma ba be bla ka do aka awo tarkiya tigu mu flene ni jamanta ngam mo ka bo tarkiya korole na fo bi Sheikh Umar Tal de ni tarkiya nana ya yanga fanga gen ya donta ya bota aya on de sigu ka de yere antara kala ko so anga diplôme ba bambulo
anana madrasa udayele donc ani jamana ana de kanga bolo di nyoko ma ka je ka jamana fanga kele o ka se ka ko bla dine bla jamana barake chukura so yele kuma do jamana de kungolla o kuma de jesera kana wolo Musa tilela Musa ka madrasa karamogo ta ka tu bla Mali école so bela jirena école mi teme setemane ka partir de setemane madrasa karamogo kele babla Mali territoire beka wa biya ya ga ko ye fere mi red la chorba taro fono mino la ko kutigi ya Musa fe no utlara ka wuli ko fono de kele ko mi ga kala école so la ko nyimante ko nansara ko haglina de do ne do Qur'an ko no yorola ko yahudiya de yo dilan ko do kalan kono ko nyumantina fo kono ko ni de do ray de tika fo kala ni kafri kalante chorba do rew de papa na ma keri ni madrasa karamo do na dro lu bol ka ko kenema parce que dura bi bolo kala roba ni ma na keri fo kono madrasa karamo ko ma ko ya ko dabla malla bi olu de ngatla kana kubuno o filileta sunguna kugo ko tungo jeko o pentre ko fera ma mo blu kura songo jumena ble kuta jonga da sa jero yo ama wulika wo habia demisen no soro ko dine kala ne ka ngado jamana ka tabolola kadaka ko militaire ko ne redde ngati militaire ne ka kala ne do militaire o kono ma ku bu balika selide nga emanyi nga ko aka colonel ye munye silamedo wa silamete ko aka general ye munye ko silamedo wa silamedo nyokon kele madame na zawa ko kuma idenge ngaloti ke ye ni colonel ye silame abuka bara tabulo de fayo korote ko ni silame ya be nyokon yesrala ku ta ka banyo yorola kono go kala de doara kulu faw ya doara anyana Mali kono ka sanjuli ke ko akinyana chugo do lu wahabia dengelo de akinye kadaka ako jubora segu de tarikiyana wahabia de tinona chabrabaye aw ka barakele aw ye senge minge kata demiseni folo munun takano lu kala ko abolu blo lu fono ngam madrasa kala o kanga dura do saraw yo kanga sera do saraw yo ba sigi ka balo lu kora chorwa yo ko fere soro doroko madrasa de kun folo be takato de Musa yo lu beke Mali école karamo yo Mali gouvernement bu sara aw ka manipulation foti ko lo bisu ka dembalo ko bisu ka fanga donc aka manipulation to kuka donc aw nana isa nunun kala na aw de bolo arabu ya aw bla kana minun kele no ye iranien ko hakilina no ye tarikiya ko ye aw nana ma se ka fo yina bora ay madrasa kun folo de munu re kala tarikiya tugu fono fle ko mina la gouvernement ka bolo kan wulila ko kele bela jile nyana Mali kono ka labi wa biaw de ya kele ka sabote ka ke fem be Malla Hamadu nga baba nana be o kuma o sanga nune ba Malla amako progrès fa ko ne ba fa nana be o sanga nune ba ko ngo progrès ma ka tlege ka te surunya che ko ba yo la Malla ko te surunya kisimantu ngarala Malla ko te surunya serlis samba sisugola Malla kwaka korotat na filidabo tabo Malla oga baye olu tulege widu golo fi mana jimanche kaka taka ata efako ko jamana deunga bereni muruta nyogon kama jamana kono ifa programme turenge kodo iko temi makifa ode yisigi furu nyogon nyana woro nyogon nyana jamana deun nyana ko jamana deunga bereni muruni bese ta nyogon kama ngwa ya ke Mali de la wale deun ni tora ko dafe ale ka nyini fe no fe akera bela jile nyana turongi fa nyinga akanga boka mu fo Mali deun ya abi ya fa de nyini wa akanga musra so mo nu de munu sara no fa kenela akanga musra ye kadaka chema damne musoma damne e fa yi pani min kama ye o kra benyana ayi panu fa kama de benyana ka se rosro mamna ka soro ka bolu kama fili ka babolo e fa bi ko bege Mali kono o tiga ki nyana de wa atara kule senna yebuye to mada ye shegne to mada hamaulula maulula ya mada wa Serifu Sharafa ngwabe kule kametu tokola domina eyo mada imi fayin nga okorola de itisegi fayin nga okorola kata baga mgo ko ditigi chokoroba sigilema amami amabo ko kadaka ni minge bi Mali kono Allah subhanahu wa ta'ala yo ke koy
huwa kɛbaga y'o kɛ ka d'a kan Ture bɛ minnu ka kɛlɛ la Ture bɛ ka minnu dɛmɛ o kɛlɛ la n'u y'u jɔyɔrɔ sɔrɔ k'u ka maa kunci ta fɔlɔ e don i bɛ kunci i fa ɲɛna de nka cɛ a bɛ la ilaha fɔ ka tɛmɛ ale ko min bɛ kɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na a b'a dɔn k'a fɔ k'e ye min kalan k'o ye namara ni janfa de ye sa nka a b'a dɔn ale ka dɔnni kɔnɔ ko e ye min kalan o ye namara ani janfa de ye o mago sera avocat ma o ma avocat ta ni ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa k'a sɔrɔ don tɛmɛna o ma avocat kɛ foyi ni kafiri tɛ Mali kɔnɔ o ma k'i ɲɛna wa o tuma i tile kɛ i ka taa nka i fadenw u bɛ sa dunanya la dɔ ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ dɔfɔ b'a fɔ an bɛɛ ɲɛna a bɛ lakala an bɛɛ kɔ de i fadenw ne kan tɛ e ma dɛ nka e fadenw olu bɛ sa dunanya la wali jamana kɔnɔ u kuma sulilen tɛ se ka don sa komi Karimu Keyita filɛ cogo min na ten ngu kuma sulilen tɛ se ka don u faso ra komi Karimu Bamako nege bɛ ɲini ka na ni tigɛ a dalen filan kɔrɔ a bɛ ja ye ma ne mɔra a kɛra maloya ye dɛ nka k'a ka Karimu Keyita lɔ ye ndombolo dɔn Karimu hana ka Musa Jawara e ka Karimu lɔjɛ bi sa denmisɛnnin minnu y'u ka denmisɛnninya kɛ Bamako kɔsa in na Bamako ka d'u ye ni New York ye a ka d'u ye Los Angeles ye nka cɛ a ka d'u ye Singapour ye a ka d'u ye Hong Kong ye Bamako kuma tɛ awɔ n'olu ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka tɛmɛ tile 5 kan k'u ma se Bamako u t'u yɛrɛ sago de la sa ko dɔ fɔ de b'a lakala an bɛɛ kɔfɛ nka Ture ko ni maaw k'i k'a to a to dɛ ko maaw bɛ k'i wele kuma min na o y'i kɔsegin kuma ye dɛ ko ni m'i kɔsegin o kuma na i kana sigara don min na i b'i kɔsegin k'a sɔrɔ maaw b'i wele Mali in kɔnɔ o sɛbɛn i k'o da ni maaw k'i kɔsegin ko n'i ma sɔn kɔsegin ma Mali kɔnɔ don de bɛna Maliden e b'i kɔsegin k'a sɔrɔ maa yɛrɛ m'i wele hali i tɛ maa mankan mɛn i b'i kɔsegin Ture i fa de y'i bila ka Kamɛtiw kɛlɛ tiɲɛ don an b'a dɔn ale ka jɔyɔrɔ nɔfɛ a ka wari nɔfɛ a ka dumunita nɔfɛ ou bien kɛlɛtɔrɔ kun fɔlɔ min sarala ni miliyari 7 ni giriman bilali i ka compte ra a ko ra wa tɛ bɔ i ko tiɲɛ fɔ Malidenw ye sinon kɛlɛtɔrɔ t'an minɛ kɔni i b'a kalama IBK gɛn sara n ko Faransi ka IBK gɛn sara a taara minɛ Saudiya kana Libanais denmisɛnninw bila ka bɔ Faransi ka taa Saudiya ka d'a kan wari tɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo sira n'an m'a don o ye u taara minɛ Saudiya ka blanchi ka jɛya ka don n'a ye Mali kɔnɔ Ture giriman de bilali i ka compte ra o la wa sinon Kamɛtiw y'u sen da kuranɛ kan Kamɛtiw ye Ala neni Kamɛtiw ye kira neni nin bɛɛ lajɛlen to yen min y'a kɛ jon don e b'a ko tiɲɛ dɔn i m'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka i fa neni k'i y'olu sɛgɛsɛgɛ fo ka t'u bɔ wora k'a dɔn ko karamɔgɔ dɔ b'a kɔfɛ an fana b'i fa sɛgɛsɛgɛ fo ka taa bɔ wora k'a jɔ i ɲɛna a ye cɛ min bila k'o y'a sen da kuranɛ kan o tun ye Serifu Usumani Madani Hayidara ka mɔgɔ de ye a tun bɛ fɛ ka wajibiya denmisɛnninw su ka bila Serifu Usumani Madani Hayidara la ko ka d'a kan k'a ko n'a ye se sɔrɔ a b'u ka du ci o tuma o ka fɛn yira la Bamako n'i ye cɛ o cɛ minɛ a bɛ tila ka taa jɔ i da la ko non ko silamɛya sariya la ko nin tɔgɔ ye ko ultime défense yɛrɛ ɲini kɛlɛ de don olu ka Ala k'u ka kɛlɛ min kɛ o de ye nin yɛrɛ ɲini kɛlɛ don mɔgɔ min ko n'a ye se sɔrɔ a bɛ nin k'i la n'i y'a se sɔrɔ a ɲɛ i k'a k'a la o tun bɛ fɛ ka Hayidara de kɛlɛ e Ture b'o dɔn pɛrɛ o nkalon taara da wahabiyaw la e k'i kalannen don i ko diplôme b'i bolo an t'a dɔn i bɛ min yɛrɛ ɲinina Mali ko in na fɔlɔ dɛ i taasira cɛyalen bɛ mɔgɔw ɲɛna kosɛbɛ Ture an kɔni bɛna an ka maakɔrɔkan min f'i ɲɛna kɔrɔkɛkan min f'i ɲɛna ou bien denkan min f'i ɲɛna i y'o mɛn o kɛ tiɲɛ i m'o mɛn o kɛ tiɲɛ o fara i ka tiɲɛ kan i k'o sɛbɛn Ture dɔ fɔ b'a lakale dɛ awɔ cɛ min b'i bolo kaso la Kamɛtiw tɔgɔ la maa gansan tɛ diɲɛ kɔnɔ maa gansan tɛ farafinna maa gansan tɛ Mali kɔnɔ kana an tɔgɔ dɔn diɲɛ da an tɔgɔ bɛ diɲɛ da kaba ka yaala ko an de bɛ ka ɲɔgɔn da ka ɲɔgɔn kantigɛ bi 21e siècle na i b'a fɔ ko bawo an kuma bɛ ka suli bi n'a ka jihadiste mondial ye a ka ministre ko k'an kana fɔ minnu ma ko jihadiste u yɛrɛ y'u yɛrɛ wele ko jihadiste n'i ma tɔgɔ wɛrɛ f'u la ni jihadiste tɛ a k'a fɔ ma ko n'a bɛ n kun da Manden foroba kɛlɛ la k'a tigɛ a y'a tigɛ
ne de kuma jihadisi ku fo de ko ayira ma jihadisi ne tina to wala la jihadisi ko wani jihadi ba ka qur'ane kono aka bamako wahabiya den fle ka boka fo ayina ko jihadi bi qur'ane kono na lu sera ma ba kala ka fo pia olu neta minga jugu min ta ya to fo mo yana na bi ka sero nya te kinya fo ayina ba wana bi ka sero nya te kinya fo ayina na ti kele nya nga kele ke faru zaba no fo do mana ti aga do de mo no bo aw be ati faso ndita ayi faso nzora ndita ka to kada ka ture e ma kala ni ikanga ke kodona e awnyina hal ni kala ni doni bole mi mo ma chigo do ni la nga ikanga ke kodona ture chorwa mi bulo ifa flane do iko do mali kono kwa komi e hamadu nga baba ka faya jaku ya nyini ka sima chigo mandira ya soro e announce ro bama ko nyanka e bore ka koronvela na kana bama ko kana on na soro nyanka e ya faya soro chigo mandira soro ba yefo nga ke ifa de o chigo kele na ka mali bi ma ga imama ko to ibi fa ka bara de ifa ka nyini fe eta do on yere ba do pere ke tureta do iti fa ka nyini fe do ni fa protéger akwima ko memme kana mali kunka ko te wuli ko abite ifa wele ka nyinga akolawa muni bi kana mfa kana fo mgore ide ne mi afone ne sharia barake bagade muni bi kana ya nyinga wala twe imanyi o nyinga le dati bulo ayo kera sababu ya ka walide mfa o nyinga le dati bulo ako jamana de nga bese ni muruta nyon kama o yini ngali date bulo itegre baba sisi la bajala na ikanyi nga ba ko flake met maga misiri kono ko de fleka ken yibi e afa ya so tole e ga tagre baba sisi la bajala na o de una ko lu yinga ya damine tre amba fi ka fo burula ifate dore faso chila ko ifate dore faso janfanti ko ifate dore faso namara toko ifaso te dore arabu ka chiden ko on faso kono ka faso chika di arabu ya on ti fa mo je foye no te o fochugo nyana turo yo fochugo ifama o fochugo manya turo ne ko ngo yo fochugo ifama ayakedi keko de fogo ayakedi okuma iga mo ko roba bla bise ko do la itoto de komi make hale ka komini na muntare dayuro dumi fakoli bi komini de la ebe komini kati de la muntara daye dumi fakoli ko la okuma ebna ke jege de ki bi soro ko be doro bajige te soro baji ko na sa tire ba gitire don ne koye ne chokroba en soro ebolo ture do fo balla kale day kana sigara ngoni koya soro ebolo mande moro tiga samuru tanu yana bi samuru ni kufa be fa kile ba kile mo ko se ka ta sige ture ka biro la ko be kufa tanu ka be bara mina ko bara nyimando ini bo kolote ibi so tigi ka bo tribunal da fe mado lamba fa ibi so kada ka ni fa ya fi ne tina se ko jabe kada ka e ture ni bi to gore fe malina ni bi jamu de fe ni bi joro fe ni bi fe anga tafo asmiye ko aka yoro yire blaka di masini de ture baraketa fla de flem mali kono sa mali de bela jele mago be chela mi mi se ka ninke mali de be mago be musola mi mi se ka nko fla ndoke mali kono ni yake ngodo fo bi ko ibono tanga che ku sigi sanu soge safe ku sigi kana ka yala na yin kono de kana sigara de ture ibi sewa ngwini kalande umbega kalande laba manga do kalande ngoroba koni awo kalambaluga chikado ture bise mali lawa anga nyangara fiye afle koroni amangele ko gelente chejme mi sesa musojme mi sika ninke anga nyangara fiye mali kono ikode awo anga fi bono yesa anga bayro blaga ta nyongri chejme mi se musojme mi se achebewa amusobewa afoto kwa kuna de ture ngala medodo akebo bino ture afola fle ni ya soro ko tiedo ibi ka mali militaire de protéger ibi ka mali fanga de protéger
janfa t'i kɔnɔ nambara t'i kɔnɔ i bɛ k'a kɛ i n'i ka ala de cɛ ko i bɛ ka min kɛ i bɛ ka faso de dɛmɛ faso kungo la wa faso kungo dɔ filɛ militaires kungo dɔ filɛ nin ye a ma bɔ cɛ da a ma bɔ muso da a bɔra ne kɔrɔkɛ de da diinɛmaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ bi koyi Sherifu Usumani Madani Haidara a ko Ture a lamɛn bamanankan na Haidara de y'a fɔ i t'o fana wele k'o ɲininka a ko don min na kɛlɛ binna Mali kan ale ye welewele da ale ka mɔgɔw ye 10,000,000 sɔrɔ o don ale tɛ Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye a ye wari in ta ka taa n'a ye Haut Conseil kɔnɔ k'a fɔ ko u ka welewele da ni Mali silamɛ wɛrɛ min nana volontaire ou bien tɔnna u k'a ta fara nin kan u k'a kɛ ka militaires dɛmɛ Ture kabako kuma dɔ bɛ yan o kan ka ɲɛ dɔ dɛ maliden mago b'o tiɲɛ na n'i ye ɲɛɲininikɛla ye wuli k'o de ɲɛɲini an mago b'o de tiɲɛ na ko mɔgɔ de sɔrɔla Haut Conseil kɔnɔ don maa 80 kɔ nin cɛra anw bɛ k'a ɲini tasuma kɔnɔ k'a wari bila ka taa faso kɔnɔ o bɛ ka taa kɛ ka furaw ni dumuniw ni fɛrɛbɔ minnu san o dontɔla taxi min bɛ da o kan o bɛ taa bila bilize min kɔnɔ o bɛ ka kɛ ka alimami minnu sara o maa 80 kɔ cɛra dɛ k'o dɔ de sɔrɔla k'i kanto anw ka militaires ma ko ni silamɛ min ye wari bɔ k'a di militaires ninnu ma ka taa kufa kɛlɛ k'o kɔrɔ ye k'i bɛ ka kafiriya de dɛmɛ silamɛya kan Ture tiɲɛ na i kan ka nin kuma in fɔbaga ɲini k'a dɔn k'a tigi minɛ k'a don kaso la Mali la o de b'a dɔn anw b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Ture ta ye fasoko ye anw b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la Ture ta tɛ jɔyɔrɔ ɲini ye Ture tɛ fɛn na Ture ye tiɲɛ na sariya baarakɛla don nka n'i ka maa minɛta ma bɛn dɔwɛrɛ ma dumi fakoli kɔnɔ i bilal'o la de o kɛ n'i bilal'o la de o kɛ o t'i ka dɔnni kɔnɔ sa ɲɛ kali ye min kala n'i y'a bɔ k'a da dumi minɛna article min na a tɛ sɔrɔ e bolo o kuma Mande Moriw bɛ ka kɔndɔrɔ ni san ne nɛnɛ tɛ ka kɛ ɲɛna wa n ko mɔgɔ de tun don i b'a fɔ ne nin cogo o bɛ ka Moriba n'a muso Yaasa nɛnɛ n k'o tɛ ka kɛ ɲɛna wa n k'olu tun ye mɔgɔ de i b'a fɔ ne nin cogo yiriw tun tɛ kabakurun tɛ olu tɛ ka nɛnɛ u ka dugukolo tu tigɛlen ka ɲɛna wa Ture k'a fɔ e n'i ka fanga yɛrɛ bɛ fankelen o yɔrɔ bɛ k'an kɔnɔna kan fanga kan bɛ ko an ka foli daminɛ dugutigiw la tuma min na e kan bɛ ko an k'a daminɛ Moriw la nka ni fanga bilala ɲɔgɔn na tuma min na a da mana ja min na Mande o bɛ lakale i wa ma dɛ maakɔrɔ ɲama mana wuli la n ko maakɔrɔ ɲama mana wuli la Ture i bɛna kɛbali de kɛ ka dɔn anw y'a dɔn kɛlɛ kɔnɔ e ni fanga tɛ ka taa fankelen fanga bɛ k'a ka foli daminɛ dugutigiw de la n k'e bɛ k'a daminɛ alimamiw de la Ture alimami e ye jɔyɔrɔ ɲinina de ye e ye tɔgɔ ɲinina de ye e bɛ min nɔfɛ hali fanga yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ nka o bɛna sɔn min na taa bani i tɛ ka taa wa n k'i cɛsiri ka taa n'i ma to a bɛna to i kɔrɔ a mɛntɔ tɛ Ture n'i sera k'o tigi minɛ k'o don kaso la o na dimi bɔ militaires la dɛ hali wolomuso minnu den tora kɛlɛda la o na dimi bɔ la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fanga sɛbɛ bɛ o denw ma dɛ olu denw de bɛ nin kɛlɛ jugu la olu de bɛ ka sa nin sago jugu la olu de bɛ ka si basaw ni ɲɛbɛrɛw cɛra kungo kɔnɔ ka faso kuma bɔ olu bɛ ka jate tugun faso Moriw fɛ k'olu ye kafiri de ye aw dun ko faso kanu ye diinɛ limaniya dɔ ye ka Ture o fɔbagaw kan ka ɲini dɛ o ɲini sa hali n'o bɛn n'i fa ma minɛ i k'a da kɔnɔ Mali la ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tigɛ wa ka tila k'a fɔ foyi tɛ bɔra Ture ni hɛrɛ tɛ n'i ma se o la laɲini filanan filɛ laɲini nɔgɔnba a n'a maliden kɔkanma ni ɲɛmama i b'a bɛɛ nisɔndiya Ture Mande Moriw ma maliyɛn nɛgɛ sa wa n ko Mali karamɔgɔw ma da marifa ci ka mɔgɔw nɛgɛ wa u filɛ ka 61 miliyari de ta u bɛna taa ɲi Saudiya la arabu b'a ta ka don dulɔ ni sungurubaw la diɲɛ ɲɛfɛ anw yaala la an y'a ye de ne m'a mɛn dɛ ne y'u ye Pattaya Night Club kɔnɔ Bangkok le plus grand boîte du monde Saoudien kira bɔnna kɔni o tɛ k'a kɛ ni dɔwɛrɛ ye dɛ an ka nin wari min bɛ ka taa dun parce que fanga y'i sen bɔ nin wari na ka nin di Moriw ma Moriw n'u denw fana bɛ ka nin k'u sago ye fanga bɛ ka pétrole k'a sago ye dunanden ninnu fana kɔnɔ Saudiya sigi cogo Ture ye maliden nɛgɛ ko ka taa 61 miliyari min di Ture wari in faralen ɲɔgɔn kan i tɛ bɔ i ka jɔ télévision na i ka déclaration kɛ ko Ture y'o wari saisi k'a kɛ ka Mali donsow dɛmɛ ko k'a saisi k'a kɛ ka Mali armée dɛmɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ taa hiji min na ɲina wari in taara da min fɛ o baraji ka bon ni hiji baraji ye segin i ka taa i ka so bingali tɛ faso de y'a minɛ i la a bi fɔ tɛ a sini fɔ tɛ Ture cɛ taara min bɛ se k'o kɛ de wa
ngo cetara mi se go kede wa nga nyangara ko mande moru ga danga wa kana siro nya sawo o te bo sufuru kono ka sufuru kunzoro ngo mande moru no ga ala cewa o nimero nya kamina mena ngo nimero nya kamina mena urwane o sara melega o tununa jino te yebli wo flo kara endi on tawi kara mo iche ga boni mbekoro sa itani flat do ka ngalo janga nyangara fiyo ni tisenna do ko yimi wana chama ndesera chama na majigila goy ka fa majigila ngani ko ni ngeni ke do fo bol na kale de ka 60 milliards tabbi ka isu tuluba wole nimne ini je nyo kan ke ka bulu bande ka tabi ka dona e kando kono malla ka fone nimne mande morula aw kan ke ka bulu madde ka kan ko ya eke pure jande bu fiesa kono sinyata nyo ko ni chebe soro wa chebe soro fanga kono ge kamba mande moruga ala tabbo ci ala ka ke ka faso ko kene ka iji wari anta o ma no sere ko mi fili ga je karamo ko de ko bete fo hagli ba to da fo unno barabbi unno bara sini ali sini ngana aya fo ka file fi ala kudu de nodo a kinyani no yorobe yu noy kana mai kana chenyina na kana musonyina na kala lillahi kala rasulullahi fo ni yolo sembo malitara kemege zigira na chesa tide goro soble to be yu noy abe ngwa be ka bo so ndela ka bloko no fo fle kasinu tlemina abe yolu de noy abe be nyeta la ejigi be minungo olu fo no mi bolilo no fede amage kono na ga isa kono gon shi ta nyama kwa siga tene na olu na soro da kun chama fonna kwa frege yoro ka cha frege le do yoro chama ko be ga da kun do mina na tabana ko nyini fe ni kileni ami buro kono mo ko yamina ka yele ka tusi di safe kan loje duguma ku to safe kan loje duguma an sono ma karanya en be nyebola ko nyedi mi de kono de meke ami duguma bi safe ni tisoso nga karamo ku antlen na be dore masa kwanga fu anda de la kwanda kunye duguma mo ya de ko kwamgo kwante o de ma fu ban kan la minne ko kele fafle abafle on da kunte duguma mo ko ka daga kwat ntita kunu akera ta chugo mo dona wa bi bota chugo mina o che o no so makaba ko siranta na jo tana kono no ma famu bi famu sigida warala mata na ngata na se dodo ni tama maba bulo fifa bando te mande de wa dogo dogo ni solido na to flemba kono fena bulo banko karamo o kadaka kwanya fodi ni chile mi irala kwamba do ko kala babo lula ko ka kala mande ngada mado do ti tayro la ka toto amena ko nyi kile nyini fe nyi kile nyini chugo de bora nyoma aya fu yana chugo ra se ka fama chugo ma nga ni restaurant ta karamo muro haidra muro iflo da ku minani nana se ga ni meka ni masaka lame no ye mamadu ni zedi ga musogo ye ka foko mamadu ka hagilna dowa ay ni mor mo ngwa bo suso nga cengo irani o ka foko aisha de mamadu faka alite efe yahudiya muso ka poison te ko aisha de do ko koro de be kuman lakale to ko do ka lakale la ko yoro do be mado ya tike ka bara aisha ka lakale suro ma kadaka ko ko nye yere kira mi o ba fo chugumna irani o ko nye fo chuguro zedi nunu tara kele yoro de la ado mamadu ire mata kele yoro la mamadu tora dugu kono mamadu ba do zedi taka so klegan fe ko mamadu de fleka ka fini do ka ta zedi ka so ana kere mamadu tara bali zedi musora chugola min makum mamadu duguma min gon ngere sa antina anda do tora ma mamadu girimba to nana ka sudro susit be aisha de la yiflika do aisha ka so aisha fono mbora dugane na kata do so kona do ka kera chugodi ya ko zedi muso ogogo mungera ko zedi muso yemuke zedi muso kuma masika fokwa bo aisha kono na filien tura osuma ko duguma je ni ala na haya jigi ko ebiga min dogo ebi sukuna ne ala de bi donga teme yere ka nga jeo
zedi ka muso ko yi se kara na ma se ka ɲɛnabɔ i yɛrɛ de k'a ta wa i k'a dɔn i y'a ta kabako ye ne yɛrɛ ni ala ni ka mɛlɛkɛw de y'a furu siri ma anw de kɛra fa ye ka k'a ba ye Aisha t'o ko tiɲɛ ye dɔrɔn donc Mamadu tun taara Zedi muso fɛ ko de tɛmɛn'u cɛ wa a ye Zedi muso ye ka jarabi a la de wa ou bien mun de kɛra Mamadu nana dɔrɔn a tɛ tile 3 bɔ ko Zedi muso tilegan fɛ k'i yɛrɛ k'i bi bila kan o suma k'o dugumajɛ haya jiginna o muso namaratɔ filɛ k'o minɛ hali o minɛnen kɔfɛ yani ala ka sɔtɔ haya kura jiginna dɔrɔn k'a fɔ min tun dagara cɛ tɔw ye ko n'a ye muso furu sa a ka kalo 3 k'a ka so nka ko o sariya in wulila ka bɔ Mamadu kan pour que Zedi ka ko ka teliya a mana fɔ ko Aisha ye simiden ye don o don a bɛ si cɛ kɔfɛ n'o m'o fɛɛrɛ ye jɔn b'o ye Aisha n'o dimiw n'o harankiniw de sigilen k'o kama kɛlɛ ɲagaminen dɔrɔn Abubakar ka mɔgɔw donna Abubakar kan i y'an ka du laada tiɲɛ k'i denmuso san 6 di Mamadu ma san 9 k'a cɛ ka d'a ma o t'an ka kabila laada ye i yɛrɛ ko k'a ye Ali bolokɔrɔta ko namara bɛ fɛ ka don ko la i tɛ denmuso bila k'a tɔ lase joona an ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya d'i ma ko Abubakar de y'a kɛ ka ɲɛmɔgɔya ta Iraniyɛnw ka ɲɛfɔli parce que kira sacogo de version 2 de b'a la u bolo version 1 olu ko Aisha de don ka d'a kan ko kɛlɛ min donna Aisha ni Ali cɛ kira salen kɔfɛ ka maa ba joli da joli la sɔgɔma kelen karamɔgɔ Modibo ka fɔ ma o kɛlɛ in fana daminɛna kɛlɛkɛ yɔrɔ dɔ de la kɛlɛ dɔ de kɛra ko kira ni Abubakar ninnu a ka sɛba ninnu bɛɛ taara ye u mɛnna o tɛna Aisha ye denmisɛnnin de ye a cɛ nege y'a minɛ Aisha wulila ka jɔnkɛ cɛ 4 d'a kan ka taa ye o sera kɛlɛkɛyɔrɔ la min kɛ nka cɛ ko o taara sɔrɔ Mamadu ye muso wɛrɛ furu nka Mamadu y'a ka service de renseignement bila ka don dugu kɔnɔ k'a dɔn kɛlɛkɛdenw bɛ ka mun fɔ Aisha nali la ale ma a ko arabu kɔni ka kumakan bɛɛ kɛlen bɛ de ko kira kuturu muso ni jɔnkɛ cɛ 4 kungo kɔnɔ ni muso denmisɛnnin k'u bɛ k'o de fɔ ka yɛlɛ haya jiginna Mamadu yɛrɛ kan nka haya ye ma ɲɛfɔ mɔgɔ ye Mamadu ka haya jiginna de ko Mamadu ka fɛɛrɛ kɛ k'a dɔn ni kɔnɔko bɔlen to a la Mamadu Aisha nalen don a cɛ nege b'a la nka Mamadu ye dilan tigɛ Aisha ra kungo kɔnɔ kanu bɛ muso wɛrɛ bɛ Mamadu bolo o ŋunu de cɛla digi kɛra Aisha la ko Aisha de tun bɔra don dɔ la su kolen k'a bɛ t'o ɲɛfɔ a fa ɲɛna Aisha segintɔ bugu kɔnɔ komi kɛlɛden sata cɛyara Ali nalen bɛ gɛrɛ kira la Ali kɔrɔkɛ don o kama Iraniyɛnw ko in kɛra tiɲɛ a ma kɛ tiɲɛ Ali kɔni tun dalen don a la Ali nana jɛra la ko yali Ala ma haya dɔ jigin ka fɛɛrɛ dɔ d'u ma kɛlɛ la k'u ka mɔgɔ sata cɛyara dɛ ko Mamadu ko Ala bɛ haya jigin cogo di n diminen don Aisha nana yan nɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko ani kamalenkɔrɔw nana dɛ a donnen a bɔra muso denmisɛnnin don a diminen don Mamadu diminen don muso denmisɛnnin nana ale fana tɛ fɛ ka s'a ma ale bɛ fɛ ka dɔn ni kɔnɔko t'a la o tɛ se ka ɲɛfɔ Ali ye Ali ko n kɔrɔ k'i tɛ sɛbɛnkan fɔ an ye sa mɔgɔ denw bɛ ka san bolo i jɔlen bɛ ni muso ko don dɔ ma di ma o yɛrɛ ma ɲi Aisha ye hali ni bɛ dɔ wɛrɛ fɛ su min na an bɛ n'o d'i ma i ɲinɛ Aisha ko in kɔ i ka haya ko ɲɛɲini haya de bɛ se ka jigin ni Aisha ka tile 30 ma dafa k'o dɔn ni kɔnɔ b'o la ni kɔnɔ t'o la Aisha n'o dimi bɛ ɲɔgɔn na Mamadu natɔ la de la n'a ye Ali bolokɔrɔta o kɛlɛ de la u b'a fɔ cogo min na ko Ali de bɔra ale la wa ale de bɔra ale la Abubakar fana taara ko kabila kɔnɔ k'a bɛ taa yafa ɲini kabila fɛ k'ale de filila ka kabila laada tiɲɛ ka den fitinin di Mamadu ma u ko i k'a ko tɔ lase joona ko kabila mɔgɔw k'a ma a ko tɔ lase joona yan'a k'a fɔ a bɛna a d'a ka kabila ma a tɔ lase u y'a tɔ lase ka Abubakar sigi Iraniyɛnw ka version nin ka di ne ye ka tɛmɛ Yahudiya muso ka sogoko in kan kosɛbɛ ka d'a kan lakale ta bɛ sɔrɔ Iraniyɛnw ta in kɔnɔ Mamadu ye haya dɔ jigin Zedi musoko in na Aisha kana da simindenya ma a b'olu yɔrɔ ye sa karamɔgɔ ko ka u yɛrɛ k'a lajɛ sa o kama o tɛ sɔn ka Aisha ka fɔlen bɛɛ lakale hali ba ye min ɲini Aisha bolo a bɛ Aisha bolo d'a ma ba pa faga ma ɲini a y'a ka kɛlɛkɛdenw de sin a kɔnɔ k'olu bila ka d'a kan karamɔgɔ Modibo Hayidara Mamadu binnen kɔfɛ n'i y'a ye Aisha n'a ka jama Yehowa dugu de bɛ min fɔra dɛ Aisha n'a ka jama fankelen Ali n'a ka jama fankelen ka maa ba yirika da joli la ngu ko k'o don Aisha segintɔ kana bugu kɔnɔ ni Aisha ye Ali dontɔla ye Yahudiya silamɛw ye k'a fɔ Aisha fana ɲɛna ko muso wɛrɛ de bɛ Mamadu bolo yan Mamadu tɛ ka se ale ma sufɛ hali n'a m'o baro k'a fa ɲɛna kɔni o dimi b'ale la
ale do dibira do ale hagillo muso do ale ko membele kana mamadu mine ko ma ayra ko aka ala ko ka jene ka daw mine chugumna ale nana soro mamadu ni ali de bi kuma na ko aisha bi se ali kamede no do ite aisha bla aisha furusa dron era aisha kilinga ni kunguro so aisha furusa o ali ye demsene ale ta kalama aisha fade bayer financier aisha tse ka furusa o aisha fono yo kuma de messa ka siginga to fo afa ye ko ali kan ko ale furusa ali bi ka le ke jene akene ali bi ka le keni ali bi ka le keni aisha fano dini sigile do ngakewo na foroke na ali bulu korota tu ngakewo ebe se ka bo kala da chiwo o kama ye ali berefo bagdad ngake ka to kunge seriba sarai ko mu ye iraki president bagdad president kele hono saddam hussein kunge kwa seriba sarai chiwo na karamo ko kama ba karabata ko de ko kanga saka jugo inde dobla na bajugo ta saka ndanga anga kenen sugo yefew ayi ko ni sira kama blo kono ka kogo loje iba do ko saka ndanga ku kenen sugo ye saka nana de ni mana tumu mana ga saka sugo kura anda nyi ni saka jugo do mbana to de ma kele ka jamanu burum ne fami kadu e dra bu saka ta e fami kadu ya bu blaka ta e ko hagli ke ba fo ka ka sugire kuma min kada abi ila ka giri ka sugire ni malite am sega kemi ay bo ka jamana fa ni malite be kemi Aisha no arankini mamado da Aisha ko kira kinyeteta Aisha ali muso ya de Aisha ya ka kunyo muso ye kele bayer de fond de kira do kinyeteta ali jigibe dogo Aisha jigibe dogo tamaro foro mineno wala mo umamba muruta nyogon kama kama ba sabani ko da jolla maga so mara le bela jele fu maria muna date maga nin kuma nunu na de nego muna artiso nga jugu fodi bro aidra ya fu ku ko bonu yere mali jugu de yira mali en beda beba e ka soro ka tien nuna ti daji tu ko soro ka wuli ka tanga bara ko kana sigara so min mana na sabi songo fe mana boy rezo ka saw dabe kamete go mana aka na foka ben num be jabi de aya lo jani din sebe kilingile mun bara ko lu wule kana ngar daw so suno baku samana no ayo do to baku samana ngata anye bu ben na to bando ambu do uba sego do ambu sego do ko ma warate so mo do mande ma warate wo mo do mande ko ma warate do mo do mande ko me ko mande wo habi obu don amba do ku bu do olu ire ba do ko amba do ku bu do unu karamo de serang ngata sa de